Biye tratado juin kalo kile wolonwula anga foli be aw bela jede kabini aw sigiyora bi ni yaye anga dun kibaru keneka bi kibara munu ba mulu ga dokulu ga do ode ga fo mali chamache fanga maw kono ye sebembo sebem kono na lawe daga fo ko chamache fanga ko ni kan ke wakati mina anga jamana kono kibara munu sera mo konya la wula ere daga fo ko kunu tena duna juin kalo kile wala kono na mali chamache fanga maw kono ye sebembo sebem kono na la ni wi ay daga fo ko mi ye transition no ye chamache fanga yi ko kan wakati mke amuna ko obeke kalo muga ale ni nani koni bonyo ko konna ko wa ko o kalo muga an nani kon ko o damnera kamni marsi kalo kile muga ale ni woro konna ay wa mai dala ka fo kalo muga ale ni nani ko obebe sanfla koni ema akilla jigina ka ila ka fo ko mi kuni juin kalo kile nani konna mali an fida wo kon kumbe nyogoya wala sa obesika benga soro gelem ba ana ni wakati na nga ami wakati mina ko bi ko benga kon ma soro la aywa wa nyogoye wara blala mi juin kalo kile woro le ni ala sonama ko obita kuma nyogoya wala sa ka benga soro ni kola aywa gouvernement kon ye aga sebe kon bo nga ami wakati mina ko bi fida wo kon mu jabi amma kon taro ni ko mina ga to mi na la bana to mi ano fo iduna nata aywa otamene ga be kibara wala mambro ga dakulu ga wori ga fo mali doyen ko ulugoni ye camion ta ani nani ko mine ko siga kelendo ulugoni na aywa kunu tena do la juin kalo kile woro kono lala kuna fun sebe do ya ida ka fo ko mi ye anga doyen we kena na mamu sigide me siga so kono na no o Abidjan aleni mali ko ni frontière ko ulugoni ye bolo kari mi ye camion ta ani nani ko nika wa ko o camion ta ani nani kono na ko siga kelendo ka fo ko yudu fendo kono buku aywa ida ka fo ko ni camion ta ani nani na femu yere kono ko yiride ani tu aywa mi la direction des renseignements des enquêtes doyen ulu koni kunye bara do buluda sutra koni konana nga ida ka fo ko bololo sanfela la ko ma do ya ida ka fo ko ukon bara kon we sena nga obenata ku usira kan bara ke sutra konana ka ida ka fo ko ekibere mun dila bololo sanfe ulu bela jelen kon te chiani aywa ida ka fo camion bam yere be no ni sika kelen dula ko e camion mo ani kori nga ami wakati mina ko bi ku weta an nanni kon soro wa ko tan nanni bela jelen nana ebumako aywa otamene ga we ayla ga fotoro ko camion saba fana be zigwa wa ko siga kelen no fana la wa ko ato rebe Abidjan ko uluma bo folonga aywa otamene ga we kibara wala mamblu ga dakulu ga wori ga fo edem ni ale chagero imbe kurani anga jamana ga ayla ga fo ko ma do kon kumeti were ke ye yoro baragelay ko fintu ko ni ulumne aywa kibara mun sira ma wula ayla ga fo ko ni ma do ko ale rato ko Isa Jallo ko ale kumeti yere ke edem baragelay ko kata ko ke mawkaso aywa ko ni kera dudo re kono terengana na mi juin kalo kile woro kono nay ko jado blara bololo sanfela la kayira ka fo ko ni maye mami sigana madu ko abena barato ko ke o kalgi yere ke edem baragelay tumamna o kon fora mi edem maw koni terengana la wanyamo ko o koni platido eni ma ko fore koni kama odo kumna mi 11e police so mawe ko ulu koni wulla ka seke ke on seke lu kumna ko tar bolo kari eni ma ko fonenga ko na le rato ko ina fo stagiaire ko ale wakati ke stage la edamna oda to ko fenta mambe kura kula ere bo bela jelen kalama ambe wakati mina ko bi ale koni be fini tugu ka buluka nga ali bi seke le to be sina ka ida ka do ni na soro uga je ulu dorelo walma nu umo da mandoro ne be ga eni barake nga ani mi borola ano do kuluka aywa kibara kunchela kibara wala mbambuluka da kuluka wori ga fo moti du kono la kunu aidala ga fo ko nguti kan ko ne kumeno nga ko fe 7 kila ga botu ni ga fo ko nguti kan ko ne kunye majugure ko o hone kumika nguti moti suku konna aywa ore kunna ko anga fe ntugo itara ngwa pangului ka wala saka ni majugu nun kono mine ay wakati mina ko bi ko majugu ko ni chama ko ni mina la anga fe ntugo bulu wa moti du ko sumaya dugu nguti kante no tuguni ambe wakati mina ko mi yere anga fe ntugo yi ulu kon masebe mbo akola folo ambe wakati mina ko bi aywa ambali ma wonile ko ne kunyi anga bi don kibaru ka dawluga oni che awakuluma jola au kambe dunanata